kalo tile 19 ye san 2020 sɛgɛnbali ɲinanbalo o ye aw de ka sababuya kɛ aw de b'an filɛ sanga ani wagati an ka bɔlɔlɔkana la Mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma an b'aw fo danti foli min na ni aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale selen Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. Bagi baaraw olu daminɛna an ka jamana kɔnɔna la bi tɛnɛ octobre kalo tile 19 san 2020 a lakɔliden bɛɛ lajɛlen bɛ t'i jɔ maa 139 de la minnu n'olu ka kan ka ɲɔgɔn dan ko o baaraw bɛɛ kɛ bi u tilala yɔrɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ sa o yɔrɔ bɛ t'i jɔ yɔrɔ 312 la lakɔliden dɔw bɛ yen nɔ olu y'a yira k'a fɔ ko olu labɛnnen don nin baara bɛɛ lajɛlen kama nka dɔw bɛ yen nɔ olu ma kɛ ni ka u ka siran ka o yira ka sababuya kɛ an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ɲinan kalanko kɛra cogoya min na an ka jamana kɔnɔna la. Dugu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ farabugu ale bɛ segu dugu o la sa pɔ min bɛ yen nɔ ni ale bɛ dɔgɔfiri ale ni farabugu ni ɲɔgɔn cɛ sa n'i bɛ fɛ ka taa dɔgɔfiri i bɛ tɛmɛ o pɔ in de fɛ walasa ka taga farabugu o pɔ in yɛrɛ sa a lacɛnna kunu sufɛ banbagacimaw olu fɛ sa ka sababuya kɛ u tun kɛlen don ka dɔgɔkun kelen de di an ka donso olu ma sa a kɔnɔna la u ye nin yɔrɔ in u y'a tiɲɛ kun min na sa o de ye k'a fɔ ko n'i y'a mɛn an ka wolomasiri ta bɔ k'u bɛna dɛmɛ don ni dugulamaw ma walasa ka u lakana ko y'a ye k'a fɔ u ma pɔn u ma a tiɲɛ de an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ an b'aw hakili jigin k'a fɔ k'a bɛ tile damadama bɔ nin dugu in a tigɛlen don ka bɔ an ka jamana la ka sababuya kɛ marifatigi ninnu u kɛlen don ka yɔrɔ in ni ka a bɛɛ lajɛlen lamini ka maaw bali ka don a dugu o kɔnɔna la ka kɛ ni o ye sa u ka dugulamaw u tun ye kumaɲɔgɔnya ta ka u sɛgɛrɛ nka o bɛɛ lajɛlen na u ka duguladenw olu sɛbɛkɔrɔ sirannen don o de la u bɛɛ lajɛlen tolen don u ka sokɔnɔnaw la. Gawukaw fɛ yen nɔ maa 60 bɔɲɔngo olu bɔra ni ka u ka nisɔngoya yira juma tɛmɛnen na ka sababuya kɛ kurantigɛ banbali ye kalo kelen o bɔɲɔngo kɔnɔna la EDM ɲɛma ale y'a yira k'a fɔ ko minɛn dɔ de bɛ yen nɔ ni a kan ka kɛ u ka groupe la walasa ka kurantigɛba ye ni ka ale nɔgɔya cogo min na ko minɛnw k'olu sera Gawo dugu kɔnɔna la ko nka k'u bɛ ka maaw dɔw de makɔnɔ maa minnu n'olu ka kan ka nin baara in ni ka a kɛ walasa u bɛ se ka bɔ dibi la cogo min na ko maaw kan ka bɔ Bamakɔ yan nɔ ni ka taga Gawo ko a bɛ layidu taw ye k'a fɔ ko bala sugu bɛɛ lajɛlen mina kɛ walasa ka ni baara ninnu ni ka a teliya cogo min na u bɛ se ka bɔ dibi la. Mamadu Sinsin Kulibali ni ale tun ye CNPM ɲɛma kɔrɔ ye sa ale yirala k'a fɔ ko ale tun kɛra ɲɛma ye octobre kalo tile 8 tɛmɛnen Jaje Di Amadu Sangare a yirala k'a fɔ k'ale fana tun kɛra ɲɛma ye septembre kalo tile 26 tɛmɛnen na ni maa 2 bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ kiri bunango o kɛnɛ kan a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna daminɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati la kiriso min bɛ yen nɔ ni ale bɛ an ka sigida 4 na o kɔnɔna la. Ka kɛ ni utukalo tile 18 sufɛla ka taa se utukalo tile 19 ma san 2020 don min na sa an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ni dan sigira ale ka fanga la an ka ba polisi la ka 8 olu de farala ɲɔgɔn kan ni ka taa an ka maaba dɔ ka so kɔnɔna la ni o ye douane ɲɛmaaba dɔ ye sa ka taa ale ka sokɔnɔminɛnw ni ka taga olu cɛ o so min yɛrɛ sa ni a bɛ falajɛkaw olu fɛ yen nɔ u kɛlen ka damakasi sɛbɛn ni ka o don brigade d'investigation judiciaire ma olu fɛ yen sa n'o ye BG olu ye nin ko ye ni ka sɛgɛsɛgɛliw k'olu boloda u y'u tɛgɛ da ni polisi 8 in kan ni k'u taga taa n'u ye an ka kasobonba la faba kɔnɔna la a kɛra alamisa tɛmɛnen octobre kalo tile 18 san 2020 fɛn min yɛrɛ ye maa caman dabali basa o de ye k'a fɔ ko nin polisi 8 in na sa maa kelen yɛrɛ tun bɛ u la maa min bɛ yen nɔ ni nin baara in bɛɛ lajɛlen tara ka di a ma walasa a ko bɛ se ka tiɲɛtigiya cogo min na o maa tun bɛ maa 8 in na an bɛ se ka fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ maa min ye damakasi sɛbɛn don a lafiyara ka sababuya kɛ maa minnu n'olu ye nin ko in kɛ u bɛɛ lajɛlen minɛna ni ka taa u datugu. An
an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Muritanikaw olu fɛ yen nɔ u ka fanga sinamatɔn maa min tun bɛ yen nɔ sa ni ale bɛ Muritani n'a ale tɔgɔ ye ko Mustafa Uldɔ Limam Gafi ale kun minɛnen don diɲɛ seleke naani maaw fɛ u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ min bɛ yen nɔ sa ni ale ye Uldɔ Abdala Aziz ye a yirala k'a fɔ ko nin cɛba in ko a seginna ka na u ka jamana kɔnɔna la kunu kari octobre kalo tile 18 san 2020 a kɛlen ka san 12 kɛ kɔkan. Laginɛkaw fɛ yen nɔ sa maa 5 ni buruburu 5 de tun welelen don ka taga kala fili kunu kari octobre kalo tile 18 san 2020 walasa ka se k'u ka jamana ɲɛmaakura ni ka o sugandi cogoya min na maa 12 o de kun tɔgɔ bɛ u ka jamana ɲɛmaa kalafili o sɛbɛnfuraw olu kan sa min ni maa min fana tun b'a la o de y'u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ye min ni ale kan kelen bɛ k'i kanbɔ u ka jamana ɲɛmaaya nɔfɛ tuguni n'o ye Alpha Condé ye. Jana an ka bi kunnafoni datugu sa an b'a datugu ni fɛn min ye o de ye k'a fɔ waleya dɔ a kɛra kunu an ka ba polisilakaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya forsati ma olu fɛ yen nɔ sa u ka forsati baarakɛla min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Sergent Abdoulaye Amadou Dolo ni bɛɛ lajɛlen b'ale wele ko Dol an dabama ka wele sera ale ma kunu ka sababuya kɛ a yɛrɛ ka maramafɛn o de kɛra sababu ye ni ka a bɔnɛ a nin na wagati min na sa k'a tun sigilen bɛ baro la yanni a wele ka se a ma ka taa a ka cakɛyɔrɔ o la sa maramafɛn min ni a tun bɛ a kɛrɛ la ko a welela telefɔni de la a girintɔ ka wuli sa maramafɛn a cira a la a cilen a la a ye a sɔrɔ a dusukun de la k'u y'a ta teliya la ni ka taga n'a ye Gabriel Ture la yanni a bɛ se cɛba in a bɔnɛna a nin na an bɛ dugawu de kɛ ala ka badabada dali nɔgɔya ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen. Nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ halisa a y'o timinadiya an ka video olu lajɛli la aw ka to ka abonné an ka page Facebook ani an ka page YouTube olu kan aw ka to ka an ka video aw ka partager aw ni ce aw ni baraji aw k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ.